I bɛ cɛ caman cɛsiri bɛ nafila seli fɛ, cɛ caman cɛsiri bɛ kuranɛ kalan fɛ, cɛ caman bɛ itikafu la nka a muso lafiya t'a bolo dɛ. Ok. A caman bɛ ten dɛ. Jango an bɛ ɲɔgɔn su ka k'a kan dɔrɔn. Ne ko an de koyi, an bɛɛ b'a la koyi. Dɔ ta. Hey, dɔ wɛrɛ t'e bolo kelen ko a ye aw fugariw ye dɔ fara a kan. Baasi t'a la. Ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ. An ko a k'a ta nka a ye tilen dɛ. Cɛ caman kɛ mɛ malangolo ye bi dɛ. N'i y'u ye u masiri bɛ ni forokiya sanumaniw ni fɛnw ye nka malangolo baw a si tɔgɔ ɲuman tɛ se ka fɔ a muso ye. Walayi. A si tɛ muso t'a filɛ maa ɲɛnama ye. Parce que ni ye nin e ye nin baliko ye misiri la ta ya kila ko maa jɔlen don so kɔnɔ ladiriya kelen t'a la. Ni y'a dama bonda ye koyi nka a y'a to n k'a fɔ koyi. Parce que ni sunkalo nana ban ta an ma fɛn fɔ nin fɛn ninnu kan a tɛna na ɲɛ koyi. Kosɛbɛ. I bɛ adamaden muso ka seereya i ka sɔrɔ aw kan foyi t'o bɔ. Ni adamaden ni tilenna hali n'u m'a f'i ɲɛna u b'a baro b'i kɔfɛ koyi. Karisa kɔni b'a seko kɛ muso b'o fɔ ko karisa kɔni b'a seko kɛ an yɛrɛ de ta an ka bɛnbaliya n tɛ karisa kɔni b'a seko kɛ ladiriya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ayi tiɲɛ na n tɛ se ka foyi fɔ a ma o la. Muso b'o fɔ nka i bɛ caman ye bi ko 3 bɛ n kunna 2 bɛ n kunna 4 bɛ n kunna kelen de b'a kun kelen de b'a kun a kɔni tɔ ninnu kɔni kɛ bɛ kɛlɛmɔ Allah kan komi kuranɛ y'a fɔ cogo min na olu kɔni bɛ komi foroko kɔrɔ dulonnen. N'i y'a ye cɛ o cɛ la cɛ tɛ dɛ malangolo don a y'a to n ka kuma in fɔ tan k'a kɛ e mana na ni dɔ ye dɔrɔn i bɛ dɔ dulon kɛrɛfɛ a kɔrɔ t'o ye o b'a kɔrɔ de ye k'a ka caya e ta tɛ kɛ ka caya o e ta ye bɛ kɛ ka dɔ de bila ka dɔ ta ale a ma taa so de a caman tɛ bɛ ten dɛ ale ta ye a muso ma caya dɛ a ye dɔ de ta ka dɔ bila komi a ma gɛn ka t'u ka so de e ta o den bɛ kɛrɛfɛ sa de e tɛ maloya. E yɛrɛ ni i muso dɔ in kun ka di cogo min na ne t'a fɔ kɔrɔlen dɛ e ni muso dɔ in kun ka di cogo min na sisan dɔ wɛrɛ nana dɔrɔn e y'a kɛ komi e t'o dɔn e ma façon jumɛn ye o bɛ yen koyi a bɛ se k'a yɛrɛ fili kɔrɔlen ma ten dɔw yɛrɛ b'u ta kɛ komi juru sara kuma min kɛ na n yɛrɛ bɛ na n ta juru sara lakalakatɔ ye n'a bɛ kɛ ten sira tun bɛ d'e ma i k'a ta. B'a fɔra k'e hakili de ka bon k'e bɛ se ka 2 mara e bɛ se ka 3 mara e bɛ se ka 4 mara nka ni e hakili bɛ komi sɛ ta muso yɛrɛ hakili ka bon e ta ye e bɛ se ka 2 mara cɛbakɔrɔ b'i labɛn ko min kɛra e la k'e bɛ n'o juru sara ko parce que ko 2nan nana ko 3nan nana ko 4nan nana e ye cɛ façon jumɛn ye ayiwa n'i y'a dɔn fana ko caman marali a fanga t'i la nafolo sira fɛ farikolo sira fɛ i tɛ se bɔ a la ko mɔgɔkɔrɔbaw b'o tɔgɔ faamu e t'a tɛ kɛ dɔ kɔ kan dɛ muso caman mara tɛ kɛ dɔ kɔ kan a ye kuma faamu de wa a ye kuma faamu wa a tɛ kɛ dɔ kɔ kan dɛ parce que jamana in kan kuma bɛ kuma na n'i ma lunette bɔ i ɲɛ la ka e caman bɛ kɛ k'a gérer ten de o ni a fɔra ko i bɛ damakɛɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ de fi kulli shay'in illa ma la tamlik fo adamaden yɛrɛ n'i tɛ se ka fɛn kelen pewu min mara wa o mɔgɔ t'o dɔn ala dama de b'o dɔn karisa filɛ karisa yɛrɛ de ko ka di ne ye dusukun na ka tɛmɛ kari kan e dadumani ne m'o fɔ jɔn b'o dɔn ne m'o fɔ o tɛ se ka dɔn nka a ma adamadenya ko tɔ bɛɛ de bɛ kɛ k'a bɛɛ damakɛɲɛ ko tɔ bɛɛ i ye kuma faamu wa ti dɔ laja dɔ kɔ kan i ti dɔ dulon kɛrɛfɛ i ti dɔ ka so k'i ka lafiɲɛ bɔyɔrɔ ye mɔgɔkɔrɔbaw b'a faamu a dɔ fɛ i tɛ kɛ i lafiɲɛ bɔyɔrɔ ye dɛ n'an bɛ
aga daga mangaw tashi ay ubulu ga yoro lay nulu ndana ni kuray bu kambe ko bi ma do imla o kuray yagli sigide bi me bla ni ma kuray nale mangaw bu ga fa be fo a kele ni munu edina fa mo be bo olu ga fsa no edina fa mo bo aha olu tabeti bo odete koina ete koina de machama ma fam de ni akila de be machama na ko ni mbia ka koro o sabe ni kodma mun be sena sisa ini kura de bo ke sisa kuma na ni mbia ka koro ni do ko la sa atikete de mate kuma na ni yorote de sube oyo garsike de ni sandam nge kuna furula sandam juru mingi kuna furula amana koduma zoro ela ola oya le garsike de min man na folo ni yoro madam le folo ono nala kana faraka de witna tlaka tlali de dam ne 50 ko fasaka ko ni muna sofa ko ni nisufu anisufu na kere bina sigiza ni makeye ka koroya ni vana ka tour de sera atekete de min mena keni e bi kan ndo ya de o nywana de keni yere ay kuma ifa moi aya fa moi bo be mi sokadi tanga ta bitandeka bitandeka amba ashuka kaka ndeka ni min siga keta ise mo anjena wallahi ikabbalu iche gwana nama ikasa iche gwana nama iche gwana nama ka kunu alqiyama kena ka kabala ki daima musufuru akabsa la harakata ngosurat limbaliya nofe subhanallah kon mtlonge ko tere ala kira de kuma info sallallahu alaihi wasallam akoche woche ne de musufara nyonga ka chaya kile ka soroka jenga ka ta do faafe ko fo e kere jengene kan na alqiyama kenaka riwaya do ere ko bien de beturati atige kere kele la ba sura ajengembe o fadika subhanallah ki kere jengene de bina muna e kere jengene tina o kere ingiriya radio kuma be mana furuko do be o kere la kuma be fe do be o kere la kuma be waru be o kere la ya ke guya ke o ya naluma ya ke o adama de mana se fende ti dugo alala dilla ka boro bon ko do boke ko do boke ale kon ngalla dala ni mi som mana waram se min zura ka furu ya min poshi kono ya wala ka fini min poshi kono o tai o kuma ale bitu ka war de bla akono ka dlo ni ngaro le ki tu ka war blo ta kono ko dle la akbar ga do inda war nda be blai ko bo ko ale ma dama de ko ale sirabu be bulu ni mi zura poshi kono edna dawa kama ka poshi ni fembla ni ve poshi ni fendi bla ni ve ba wi do tay dengwe ni ndeka cha wal mintanye dan denga do be ku babla so do fe yo ve ku tambu balaje kwarate yana kibisega janda ala hey na manye mingo ni dufla bibolo ini bade bituka yelema sa ni bay kalo woro ke doy ve ba yelema akata kalo woro ke doy refi